foli bi aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka farikolo ɲɛnajɛ jɛmukan kɛnɛ kan bi aw ni mariam jalo de don ani an ka mɛtiribaw bɛna masala bi ani fɛn min fédération malienne de sambo mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo sambo ni ale fana ye farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la senfili ni bolofili ale ye bolofara dɔ ye bi an bɛna masala u bɛna dɔ fɔ an ye sambo kan wa o kɔfɛ ɲɛnajɛba dɔ labɛnnen don u bolo min ye compétition ye u bɛna u da don fɛnɛ na walasa aw ni ne an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogo min na o kama an bɛ foli di an ka mawalelenw ma u ka foli kɛ ani ka se k'u tɔgɔ ni jamu fɔ maître ni sɔgɔma kɔrɔ basi tɛ basi foyi tɛ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Sidi Kulubali je suis secrétaire au marketing fédération malienne de sambo la d'accord ok an bɛ taa an ka maa filanan la maître ni sɔgɔma wa maître Diallo naam kɔrɔ basi t'i la basi foyi tɛ an bɛ Ala tanu tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye maître Nuhu Boubacar Diallo n ye secrétaire général adjoint fédération malienne de sambo la en plus de ça n ye président de la commission d'arbitrage ni Ala sɔnna ma an b'a jigiya ko faamuyali sɔrɔla o la ani sambo fédération maaw de bɛ ɲɔgɔn bolo bi mais maître sambo n'i y'a ta k'a lajɛ est ce que ale discipline dɔnnenba don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ sambo dɔnnenba tɛ an ka mali an ka jamana kɔnɔ nka mais a bɛ waati jan dɔɔnin bɔ voilà maintenant sambo ye fɛn caman caman kɛ mali in kɔnɔna na champion d'Afrique sɔrɔla vice champion d'Afrique sɔrɔla o fana bɛ championnat du monde fɛn caman caman participer mais tout d'abord yanni n ka don o kɔnɔna na n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo voilà k'aw yɛrɛ fo aw y'an reçoit aw ka plateau kan pour que an ka se ka kuma sambo kan sambo ye discipline russe de créé par l'armée russe c'est-à-dire sɔrɔdasiw minnu bɛ olu kalala walasa u ka se k'u dege bolola kɛlɛ la ka sɔrɔ maramafɛn t'u bolo donc voilà maintenant sambo ye suguya saba de dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko sambo sport dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma sambo combat o dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma sambo beach sambo sport i b'a fɔ judo bɛ cogoya min na ale di tɛ yen mais ale bɛ kɛ tapis sanfɛla de kan voilà maintenant sambo combat o ye pied point ye ani frappe b'o la coup de poing b'o la coup de genou b'o la ani comment dirais-je retourner circulaire ninnu olu b'o la mais a laɲiniba ye ka a tigi ta adversaire ta ka a labin a kɔ kan walima a kɛrɛ kan walima a ka bin tapis kɔni kan walasa i ka se ka point sɔrɔ ka se ka gagner voilà discipline saba i ye fila de fɔ a la awɔ sabanan ye sambo beach ye sambo beach o bɛ kɛ bada ninnu de la cɛncɛn sanfɛ plage kan i n'a fɔ sɛntanijɛ minnu bɛ kɛ exactement i b'a fɔ farafin sɛntanijɛ minnu bɛ kɛ yan minnu bɛ kɛ yan dɔgɔnɔw bɛ minnu kɛ sénégalais bɛ minnu kɛ mais ale la bɔgɔli t'a la voilà ale ye importance ba ye min ye i ka se ka adversaire ta dɔrɔn k'a bin i b'a bin cogoya cogo a ka se ka bin duguma o de y'ale laɲini voilà an b'a jigiya faamuyali sɔrɔ la n'an bɛ taa maître fan fɛ maître aw bɛ ka compétition labɛn nin wagati in na a ka di an ye k'i da don a la i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o ko la ok i ni ce o question na donc i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo yan an lamɛnla bɛɛ lajɛlen fo yan donc i ka o ɲininkali la an bɛ fɛ ka championnat de kɛ championnat national mali bɛɛ sen bɛ mun na mali bɛɛ région fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ b'a la ale ni Bamako sali bɛɛ n bɛ fɛ ka championnat kɛ n'Ala sɔnna le 25 octobre nin kalo in na le 25 an kun ye compétition an b'o sigili k'o la donc o la sisan nɔ a y'a yira k'a fɔ a kelen don ka wele bila Bamako bɛɛ de ma mali bɛɛ de ma compétition mais o kɔnɔna la sisan nɔ équipe joli de bɛ aw bolo a kɔnɔna la catégorie jumɛnw de don voilà bon catégorie ko la direction technique ɲɛkɛ la o fɛnw b'a bolo a b'a na o fɔ aw ɲɛna lui il est voilà donc a bɔra k'a fɔ cogoya min na an ye catégorie 4 de ta sambo sport la cɛ niveau la ka catégorie 3 ta musow ka catégorie la sambo sport la donc n y'a fɔ ye cogo min na sambo sport ye judo de a judo laman de don maintenant sambo combat fɛnɛ bɛ kɛ an y'olu fila de bɛna kɛ o compétition o niveau fila de bɛna compéti biji ta a la parce que biji bɛ kɛ bada ninnu de la ani cɛncɛn sanfɛ maintenant sambo combat fɛnɛ na an ye catégorie 4 de ta cɛw la ani ka catégorie 2 ta musow la minnu bɛ compétition kɛ championnat national kɛ ni Ala sɔnna mais catégorie ninnu na yali mɔgɔw don minnu taara compétition baw kɛ kɔfɛ ka na walima mɔgɔw don a bɛ fɛ ka chance di mɔgɔw ma minnu ma o compétition ninnu chance de sɔrɔ mɔgɔw b'a la minnu ye compétition internationale kɛ
i n'a fɔ ka taa kɔfɛ ka taa compétition kɛ mɔgɔw bɛ yan minnu ma deli ka compétition nationale kɛ mais an ye stage dɔ prévoir fɛn fɛn ma deli ka compétition nationale ninnu kɛ an ye stage dɔ prévoir ka règle ɲɛf'u ɲɛna ani ka technique ɲɛf'u ɲɛna ani interdit k'olu bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna pour que u ka se ka jɔ ka fort ka bɛn samedi don ma ni ala sɔnna ma. Donc o b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a la. Bɛɛ lajɛlen b'a la. E min ye chance sɔrɔ ka bɔ e min ma bɔ bɛɛ bɛ se k'i sen don a la. Mais compétition yɛrɛ laɲiniba ye jumɛn ye aw fɛ objectif yɛrɛ ye jumɛn? Ok, l'objectif principal c'est que an ka se ka compétiteur athlète performant ɲɛnamaw sɔrɔ minnu bɛ se ka taa Mali représenter kɔfɛ championnat international la compétition internationale championnat du monde la quoi. Voilà minnu bɛ se ka na ni jɔnjɔnba ye ka na di Mali ma. Voilà o de y'a objectif principal yɛrɛ. D'accord. Merci. Mais maître sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn aw kɛlen don ka compétition yɛrɛ a ko labɛnw bɛ aw bolo cogo jumɛn na préparation aw kɛlen don k'olu ko sigi cogo di? Ok, bon, la préparation bɛ sen na i n'a fɔ an ye caman k'a la parce que pratiquement on a une semaine yani championnat yɛrɛ cɛ donc an ye préparation caman k'a la mais an ka base ye jumɛn ye n'i bɛ championnat kɛ fo athlètes ka na donc an kɛlen don ka wele bila Mali discipline bɛɛ ma. Discipline bɛɛ ka na samo dɔrɔn tɛ tant que i ye pratiquant ye i bɛ se ka na ka n'i inscrit peser wari o dɔrɔn de bɛ sara a la. Mais n'i ye discipline wɛrɛ kɛ par exemple n'i ye taekwondo kɛ taekwondo k'a bɛ se ka ni compétition in kɛ. Ok. Voilà ne bɛ intervenir o yɔrɔ la taekwondo k'a bɛ se ka compétition kɛ parce que taekwondo bɛ coup de pied ale bɛ coup de pied ninnu di ani coup de poing. Là, mais est-ce que vous boitez quoi clé? Vous boitez presque c'est la même chose. En fait, Sambo est fait mais Sambo regroupe toutes les disciplines. Avec les disciplines bien regroupées. Il peut judo de keo, il peut judo de keo, ni nana il sait Sambo sport. Ni peut taekwondo de keo, ni peut close combat de keo, ni peut self défense de keo, ni nana il sait Sambo combat. Ni peut lutte traditionnelle de keo, ni nana il sait Sambo bichike. Voilà. Donc coup de pied, il y a fait comme ça. Coup de pied nous là, coup de pied. Taekwondo basé coup de pied, les coups de pied circulaires, les coups de poing et tout ça. Donc ensemble aussi au fait n'est pas là parce que il peut mourir beaucoup de cas déstabiliser pour la faire tomber pour qu'il se garde pour voilà. Mais bara il a bien encore dans la organisation encore dans la il y a là où il demande pas sur moi qui a pas réellement sponsor oui quand au demi à cola. Voilà bon euro là encore basé euro oui amoureux bella surtout demain pratiquement maintenant sponsor foi tambolo folo mais me kanyini mais kanyina kelen no ka wele bla bema mo be ko sport ka die mo be ibe sport ka taka nyefe kelen no ka wele bla bema kera particulier kera entreprise bayo ali ka soro ni yere ka boutique de be ibe fin ferré kelen no ka wele bla bema sponsor la ka na kan deme ka championnat jambolo na fo maître Diallo a fo chogomna championnat inde do mais objectif do ribala na fo folo folo jume ka yira yere sambo jume sambo na fa jume o ye kelen flana ka jeunesse bla ka feno ye par exemple temo fa parce que ni a jatimne ame discipline ba dama do doron de do Mali la yan ko sebe mu ye fen soro folo folo jume taekwondo shotokan kinfu boni a jatimne ni be kono nana nan ko ame kuma ni bebe sambo kono ina fa fa tukumna coup de poing bala takapi bala donc o de ko mu kono nana kelen no ka wele bla bema partenaire bema deme baga bema essayer en démêler fond fena et kana ami reçoit nala sona mais au kofé ya ira sano partenaire ko be awla mais aw ye gele awere juma soro ko in sigri da singa bon nanko ama fo d'abord alhamdoulilah parce que mo be fon fenke e ba la nyini ala bi deme akono donc o ko mu konna na ibse ga gela soro ina fo ibse ga avantage soro ko ne gela do soro par exemple en fin organisation fin que un peu bora au sein de la fédération elle-même. Wow. Maya amokobe mokola jusqu'à preuve de contraire on m'a mokoye folon. Mais déjà comme ni ala sonabina. D'accord. Mais ni atango jola les offre. Bon, en cas ni bureau OK. Donc en cas ni bureau ina 600 am se ga foni à 3e édition Mali kono ya championnat ina. OK. Bon au sans ça va quoi la walma au chien ça va quoi la ay leçon du monde expérience du monde tirer à la munu kerani awulu ay essayer ka wulu do lagla wala sa o do kana se ka yenya tan kon la
Voilà, donc fin olu ye an ye difficulté minnu sɔrɔ o ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sponsoring maintenant comment approcher les sponsors donc o kun gɛlɛya caman b'an na mais ala n'a ka kɛ an nana an ye mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ expérimenté sɔrɔ minnu ye stratégie dɔw ɲɛfɔ an ye an bɛ se ka gɛrɛ sponsor la cogo min na an bɛ se k'o dɛmɛ sɔrɔ o bolo cogo min na donc an y'o situation décanté par rapport aux avantages a y'an permettre an ye athlète ɲɛnamaw sɔrɔ minnu sera ka kɛ champion d'Afrique ye aujourd'hui le Sambo peut être fier parce que nous, on a un champion d'Afrique. Et ce n'est pas donné à toutes les disciplines. On a un champion d'Afrique, on a plusieurs vice-champions d'Afrique. Même récemment, on a été en 2025, non Voilà, en Guinée-Conakry, on a obtenu une médaille de bronze avec un athlète. Ça, fédération irait, une fédération internationale ou demain. Ou les athlètes en serre katani athlète kele ani arbitre kele munu tara kata Mali représenter la médaille de bronze. Voilà. O ma di Mali discipline bɛ ma mais maître Diallo an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ e yɛrɛ bolo déjà i bɛ sambo kɔnɔna la e bɛ se k'a fɔ sambo yɛrɛ bɛ se ka valeur jumɛn de di athlète ma walima a kɛbaga ma. Sambo bɛ se ka valeur caman di athlète ma ou bien a pratiquant ma a bɛ se ka majigi d'a ma a bɛ se ka bonya d'a ma a bɛ se ka dɛmɛ c'est-à-dire l'entraide k'a tigi dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ exactement a n'a caman caman fɛn fɛn discipline fɛn fɛn bɛ se ka tɔw bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ arts martiaux sambo fɛnɛ b'o valeur kelenw de inculquer a ka pratiquants na. mais n'i y'a ta k'a lajɛ sambo tiɲɛ don art caman na sen ni bolo bɛ bɔ mais n'i y'a ta k'a lajɛ sambo la olu taw ye kolo ni fasa de don. Exactement. mais ni mɔgɔ min ye o kolo ni fasa maîtriser est ce que a tɛ don i la wa. kosɛbɛ a bɛ don i la parce que a b'i jɔ k'i kɛ maa ye maa min bɛ se k'a yɛrɛ protéger contre par exemple mɔgɔ jugu maa min bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ protéger mɔgɔ minnu tɛ se c'est-à-dire se tɛ mɔgɔ minnu ye k'u yɛrɛ protéger a bɛ se k'u protéger et je lance un appel à nos autorités c'est-à-dire ministère an bɛ ministère fo kosɛbɛ ani DNSF minnu b'an dɛmɛ u k'u hakili to samboïstes la les samboïstes peuvent être des bons militaires des très bons soldats parce que militaire sport sambo yɛrɛ créera sɔrɔsiw de kama ka sɔrɔsi jɔ k'a dege kɛlɛ la ka sɔrɔ marifa t'a bolo muru t'a bolo corps à corps la voilà donc c'est un peu ça en fait. mais est ce que o mago bɛ athlète musomanw na ka caya. exactement an mago bɛ athlète musomanw na an mago b'olu yɛrɛ de la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que olu fana bɛ se ka chance ba d'an ma ka médaille internationale sɔrɔ ka fɛn caman caman sɔrɔ. mais n'i y'a ta k'a lajɛ wagati laban ninnu na hali n'a sɔrɔla mɔgɔw tun bɛ ka commencer ka to ka musow ka art kɛ faamu nka wagati laban ninnu na a bɛ ka gɛlɛya dɔɔni ka d'a kan bɔlɔlɔsiraw sanfɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ k'a fɔ n muso ye ceinture noire troisième dan ye deuxième dan don a ye n bugɔ ka n kɛ tan a ye n kɛ tan a ti n bonya a ye n kɛ tan aw bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sensibilisation ye ka d'a kan a kuma min bɛ fɔ a dɔw la ne b'a fɔ tiɲɛ tɛ walima ne b'a fɔ i b'a sɔrɔ ko dɔ tɛmɛna dan kan sinon o bɛ bali an na kosɛbɛ k'a ye ko arkɛla ka se fɔ ceinture avancée dɔ la ka tila k'a fɔ k'a bɛ violence sugu dɔw kɛ nka sambo dun surtout kolo ni fasa de don muso ka o kɛ yala a kuma minnu bɛ fɔ bɔlɔlɔsira kan k'olu tɛna jɔ a tigi la a ka furu kɔnɔna walima a ka adamadenya kɔnɔna la. ok k'aw ɲininkali diyara ye o yɔrɔ la an bɛ kuma sambo kan parce que an b'o de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen déjà e ye senfili ɲɛdɔn i ye bolofili ɲɛdɔn sagesse dɔ de kan ka na adamaden na n'o tɛ c'est pas parce que e ye ceinture nin ye e ye ceinture noire nin ye e ye ceinture noire nin ye que e bɛ bugɔli kɛ o la moi je pense que an kana ɲinɛ éducation kɔ n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'o ye savoir faire dɔ b'i la a bɛ basigi di mɔgɔ ma quoi i hakili bɛ sigi voilà donc an b'a fɔ bɛɛ ye minnu bɛ fɛ k'a fɔ ko muso ka art ye problème ye moi je pense que problème tɛ faamuya cogo de don et puis éducation ko fɛnɛ b'a la. mais dɔɔni fara merci di ka kuma kan c'est très important mais i mun fɔ ni question diyara n ye kosɛbɛ barisa sambo yan fédération malienne de sambo a présidente ye muso de o yɛrɛ muso de o ye muso de donc o yɛrɛ de kan ka muso inciter ka na sambo kɛ la présidente elle s'appelle madame Jara Aissata Fofana n bɛ profiter ka a fo a n'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen k'u fo barisa anw ye cidenw de olu de ci dɔn an da an nana ci lase donc k'a fɔ musow ye ko sambo ye fɛn mun ye a bɛ mɔgɔ kalan n y'a fɔ cogo min na majigi de la a bɛ mɔgɔ kalan respect de la sambokɛla fɛn fɛn bɛ furu la actuellement minnu ye cɛw sɔrɔ u b'u ka furu la u bɛɛ cɛw nisɔndiyalen don parce que baarakɛlaw de don u bɛ maa bonya u bɛ furu bato u bɛ furu la u ka furu kow bɛɛ bato quoi en fait c'est à dire u bɛ baw ladon u bɛ denw ladon vraiment donc
que vous avez rassuré muso côté la muso bɛ se ka kɛ problème t'a la voilà o kama ka sanga ni métro ka kuma ye u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don muso bɛ se ka art kɛ basi t'a la wa k'a fɔ ko ni art kɛ k'i bɛ se ka kɛ ko mɔgɔ min bɛ violence waleya dɔw kɛ o tɛ ka d'a kan ko sport surtout karaté surtout sambo a bɛ sagesse de di mɔgɔ ma a b'i dege endurance la a b'a to i bɛ baara kɛ ni furula ka taa i bɛ taa sɔrɔ i t'i plaigner i ka cɛlasigi baro la parce que e degenen don baara gɛlɛn na o ka bɔ yen nɔ a b'i dege majigin na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ salle kɔnɔna la mɔgɔ dɔ bɛ si ka kɔrɔna in kan i ka mɛtiri don i b'a bonya dojo kɔnɔna la donc o fana b'a to hali kɛnɛma majigi tɛ kɛ i bolo koba ye i bɛ se ka o fana kɛ o kama fana mɔgɔw kana sina ka taa o don don art la surtout muso yɛrɛ kɛ ka di ka fɛn ni ko na cogoya min na parce que i bɛ taa sɔrɔ cɛw filɛ olu bɛ taa occupation wɛrɛw ciw ka ca i bɛ taa sɔrɔ a ka ca la muso olu kunkolola ko ma ca ten donc n'u y'u concentré k'a ɲɛ ka di u bolo an mago bɛ athlète musow caman na ka d'a kan a ka di an ye fana an ka jamana tɔgɔ ka taa yɔrɔ jan sport ko ta fanfɛla fɛ surtout an bɛ don min na i ko bi an ka jamana ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sambo ye arts martiaux min ye a bɔla Russie de a dilanna Russie soldasiw de kama min na a lawarala diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o kama bɛɛ welelen don ka t'i tɔgɔ sɛbɛn a la nka o kɔfɛ mɛtiri an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ ni compétition yɛrɛ fana kɔfɛ yala projet wɛrɛw bɛ aw bolo aw kɛlen don ka baara wɛrɛ minnu bolo da ni nin tɛmɛna wa déjà projet wɛrɛ n'i ye fédération fɔ o b'a sɔrɔ activité kɔni tɛ ban activité tɛ ban nin kɔfɛ projet baden bɛ se ka na déjà an mago bɛ fɔlɔ an ka projet fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka salle caya Bamako i n'a fɔ discipline tɔw ta bɛ cogo min na an ka projet principal ye k'a yira discipline fɛn o fɛn bɛ yen Mali kɔnɔ yan nɔ diɲɛ kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ se ka kɛ sambo kɔnɔ sambo ni discipline tɔw bɛɛ fana ye kelen ko la donc an bɛ fɛ ka objectif ye mun ye salle discipline tɔw salle ka ca cogo min na Mali kɔnɔ yan an ka sambo fana t'a kɛ ten an bɛna wuli o baaraw la peut-être an bɛ tournoi kɛ tournoi national n'an bɔra Bamakɔ yan an ta région na nin kɔfɛ an bɛna o ɲɛɲini k'o kɛ mais ni kuma dɔ bɛ voilà n bɛ fɛ ka dɔɔni fara o yɔrɔ kan comme a bɔra k'a fɔ cogoya min na projet caman b'an bolo la vulgarisation ka sababu caya cogo min na Bamakɔ i n'a fɔ Bamakɔ ka taa région ninnu bɛɛ lajɛlen fana na en plus de ça coupe fana b'an bolo pour les enfants ka coupe dɔ organiser pour les enfants pour que ka sambo ta depuis duguma ka yɛlɛ n'a ye o coupe b'an bolo stage international b'an bolo experts dɔw kan ka na c'est prévu u kan ka na d'ici décembre ka na sambo tɔ engouement wɛrɛw d'a ma o kɔfɛ tuguni stage national bɛ yen ka experts ta ka bɔ Bamakɔ yan ka taa n'u ye région bɛɛ la pour que bɛɛ ka sambo faamuya au même niveau voilà que tout le monde ait le même niveau d'information par rapport au sambo voilà inchallah d'accord mais est-ce que ka kɔni walima ninnu fana kɔfɛ aw kɛlen don ka compétition fitinin dɔw fana dayɛlɛ i n'a fɔ minnu bɛna kɛ commune kɔnɔnaw la aw delila k'olu dɔw kɛ walima olu dɔw bolodalen dɔw b'o la ouais an delila k'olu dɔw kɛ a dɔw bɛ boloda mais pour l'instant le focus o championnat ye sinon a bɛ planning na n'Ala sɔnna ni nin bɔra yen i n'a fɔ maître Diallo y'a fɔ cogo min na k'an ka se ka taa région bɛɛ la d'abord salle mun bɛ Bamakɔ yan fɛnɛ bɛ compétition daminɛ yen nɔ fɔlɔ donc mais objectif principal yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ sambo ka se ka dɔn k'a lawara i n'a fɔ discipline tɔw bɛ cogo min na o kɛwalew la n'i ko i b'o kɛ diyagoya i bɛ championnat organiser i bɛ tournoi organiser maître n'u y'a fɔ cogo min na surtout base denmisɛnninw ka yɛlɛ olu tournoi caman bɛ sira la mais sisan nɔ n'i ye a ta k'a lajɛ aw ko championnat dɔw bolodalen don aw bolo o ni a ɲɔgɔnna caman mais n'a ye sambo compétition caman ta k'a lajɛ an b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw de don minnu ka kɔrɔ senior ka yɛlɛ tantɔ mais a ka gɛlɛn an ka denmisɛnnin fitininw ye a la i n'a fɔ denmisɛnnin 14 ans hakɛya ninnu est-ce que olu bɛ sambo kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan pour le moment an b'a baaraw la maintenant u bɛ entraînement kɛ mais u tɛ compétition de participer sinon récemment championnat du monde de niveau junior ninnu kɛra qui est peut-être de 14 ka yɛlɛn ka taa 17 la pour le moment nous on est focus sur les seniors ni maakɔrɔbaw y'a faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ u y'a kɛcogo dɔn u ye règle dɔn denmisɛnninw ka faamuya bɛ na denmisɛnninw an bɛ k'u préparer k'u lakalan fɔlɔ k'u lajɔ pour que u ka se k'a dɔn k'a règle dɔn k'a technique dɔn parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i ye sambo kɔma ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ frappe dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ denmisɛnnin na a bɛ se ka donc c'est pour cela qu'on les apprend d'abord avant k'i ka compétition kɛ.
D'accord. Mais vous-même, déjà, au Sambo Kwanala, Oui. et les compétitions mis au Bégalabé, ça représente quoi pour vous, vous-même en tant que passionné du Sambo? Ni fɛn belebele de y'an bolo parce que ni y'an bolo ni y'an ka seli de championnat national o discipline bɛɛ ka seli de u ka fête de u ka fête nationale de c'est une des activités les activités phares, c'est-à-dire les activités les plus importantes pour nous la fédération parce que a b'a to an bɛ kodɔn a b'a to an bɛ athlète ɲɛnamaw sɔrɔ a b'a to jamana b'an kodɔn a bɛ a to an bɛ valeur wɛrɛw yira mɔgɔw la mun tɛ discipline tɔw la ou bien minnu ma se yan fɔlɔ. Voilà, c'est un peu ça. Ok, mais merci ici ça me fait quand on a sur la mode d'encouragement dans les ébolos katara déjà mon be sambo konna la katara oluma ani si je nous era mon be nous be arwero ke ani mon erati arke kasi ku bele kana akonna la surtout musumanna musu la kan bon mode d'encouragement mbambolo ala déjà formation ni bake baki yere de kama yani mo ko rega tonobo yere de ba tonobo oye discipline be mais d'abord sambo ye discipline dori parce que ibe discipline be ta kala je ni ko manga fo ma jigin bina fo ka be discipline be la mais sambo belebele ba farale no sambo ta kan puis fait mon ba kono ka be kana parce que ba so refle ni ta en tant que jeune siglo no mais ni sport d'amener bi esprit développé bi esprit développé ato ibe fait surtout sport ni ko ne ka kuma sambo kan un seul mot ba fi sport complet d'accord beba kono ne bi se ko mon d'encouragement di bekana kana sambo ke parce que discipline mundo déjà donné inter donc akana la je valeur mbala sininya sigi be barabe so kono voilà mais doni parametre sirikanu ay kuma do fo ça m'a rappelé un truc c'est-à-dire sambo be perde wili c'est-à-dire bébé c'est ka sambo ni a fi championnat du monde là munu te yelike ou ka compétition be sambo là a jido la ma munu te yelike c'est-à-dire al mali la ni mɔgɔw bɛ yen minnu tɛ yeli kɛ qui ont des problèmes de vision u tɛ yeli yɛrɛ kɛ u bɛ se ka na u bɛ sambo kɛ wa fana u bɛ championnat international taga bi ni fɛnw de don u bɛ ɲɔgɔn minɛ c'est-à-dire a litilama de don tant que aw fila dira ɲɔgɔn ma n'i sera k'i ka adversaire minɛ an bɛ fɔ ko ɲɛfiyetɔ tɛ se ka mɔgɔ ta ka pɛrɛn koyi n'a y'a minɛ a bɛ se k'a défend. Donc, voilà, donc mais appel lancé sans des aveugles, voilà, nous s'ils ont des bons pratiquants ni mo bulu pratique de munu fait sambo donc ou bisekana ambu kala sambo la uno fena kaka et si ça no kasani a compétition la beni chikan je me au bulu kala c'est compétition yere sife ne me comment y reformuler ma fo on fait un message du men de laisser à travers cet événement. Bon, message mon mal d'abord, n'a pas objectif est sambo. Sambo, un message lancé, bekana, ka sambo ke. Puis fédération, a beaucoup de beka conseil là, a beaucoup de beka demain là. Parce que a fait ka objectif mon ke, ka sambo vulgariser Mali be. Ni sous région to ta kalaje. Mali là vraiment en ka base en ta choko kain. N'a faut mettre boraka fo chomna champion d'Afrique au Mali de là. O yɛrɛ dɔrɔn ye différencier pour ne pas dire que a tɛ discipline tɔw la mais an kɔni bɛ sambo ta de kan yan champion d'Afrique a bɔra Mali de la yan donc champion an bɔra championnat min na sisan n'u y'a fɔ 2025 in na o fɛnɛ champion bronze nana ni Mali nana n'o ye donc an bɛ appel lancer k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka na sambo kɛ aw ye na aw ye mun ye tɔw la a bɛ n'o ɲɔgɔn wɛrɛ soit o ɲɔgɔn double ye sambo la n'Ala sɔnna. Sisan nɔ ka jɛmukan datugu kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ bakurubaya la ani kumakuncɛ kuma la. Ok ni y'o fɔ ɲɛna d'abord n bɛ aw yɛrɛ fo Ala k'aw ka baara taa ɲɛ an bɛ discipline bɛɛ fo yan discipline bɛɛ fɛnɛ welelen don ka na an dɛmɛ an kungo la donc une fois de plus athlète bɛɛ welelen don tant que e kɔni bɛ discipline dɔ kɛ k'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ karaté dɔ kɛ i bɛ se ka championnat in kɛ. Donc catégorie mundo je pense que maître Diallo da sera ma donc a ka nɔgɔn kojugu PG dɔrɔn de bɛ sara o ye 1000 francs PG bɛ sara o ye 1000 francs ne ma firi PG date ye vendredi ye o bɛ kɛ kun kama parce que i na ni PG on suppose que déjà toi tu es prêt tu es apte ka championnat daminɛ o de la an y'a gun samedi la o ye 1000 francs donc a bɛ daminɛ journée de kɔnɔ sɔgɔma fo wula fɛ. Donc avec Nyamakoro Massa terrain
Ɲamakɔrɔ masa terrain na donc an kɛlen don ka weleli kɛ bɛɛ ma ani an mago bɛ sponsor la dɛmɛbagaw la donc i ye particulier o i bɛ hali ka boutique de b'i bolo ni produit b'i bolo i welelen don se k'an ka dɛmɛ kɛ donc o la PZ numéro an bɛna maître Nuhu Jalo ka numéro di o la ni mɔgɔ minnu bɛ information wɛrɛw nɔfɛ les différentes catégories ale ni détail tɔw ale ka numéro bɛ an bɛ tila ka fɔ bon ni mɔgɔ minnu mago bɛ fɛn na kana i bɛ fɛ k'an dɛmɛ i bɛ fɛ ka k'an ka sponsor ye donc o ye ne yɛrɛ ka numéro ye n'o ye 76 65 88 22 76 65 88 22 voilà donc ani n bɛ mun kɛ k'a laban toujours an bɛ bɛɛ lajɛlen fo et pratiquant bɛɛ lajɛlen fo yan an bɛ an ka président soit an ka présidente ni les vice présidents c'est égal bureau membre bɛɛ an bɛ bɛɛ fo yan an sigilen tɛ yan k'a fɔ ko i n'a fɔ an de b'a dɔn bɛɛ ou bien jumɛn an ye ciden i n'a fɔ maître Nuhu y'a fɔ cogo min na ka n'o ka ci lase donc n bɛ folikan tɔ laban maître Jalo ma ale bɛ se ka mun d'a kan a ko d'a kan. Maître Jalo i fana i bɛ fo kosɛbɛ ni aw tɛ anw tɛ ko la dɔn vous êtes vraiment une vitrine pour nous aw de b'anw yira diɲɛ na donc an b'aw fo la vraiment an b'aw invité aw ka presse fana bɛɛ invitelen don ka na an sɔrɔ masa terrain na à partir de 15h pour la cérémonie de clôture voilà sambokɛlaw bɛ fo arts martiaux Mali arts martiaux kɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo an bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ ni kuma la kuma ka gɛlɛn voilà ni fili donna kuma la peut-être o tɛ ɲɛmɔgɔ ka ci yɛrɛ de la donc je vous remercie donc maître y'a yira kuma kɔnɔna la ko détail dɔw b'i bolo ka di compétition athlète niveau ani téléphone numéro minnu bɛ fɛ ka explication dɔw di exactement minnu bɛ fɛ k'u inscrit minnu bɛ fɛ ka information ta par rapport au stage bɛ daminɛ jeudi le jeudi à partir de 15h et le vendredi à partir de 16h voilà donc masa terrain na donc ni ka numéro de téléphone est 79 34 84 32 79 34 84 32 voilà. Merci beaucoup maître Jalo an bɛ aw fo aw ka lamɛnni la bi an tun bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ jɛmukan kɛnɛ kan min bɛ lase aw fɛ aw denmuso fɛ Mariam Jalo bi ani fédération malienne du sambo de tun bɛ ɲɔgɔn na sambo ye fɛn min ye u y'u da don a la ka a walawala an b'a jigiya ko aw ye faamuyali caman sɔrɔ a la o la an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma compétition yɛrɛ don maître ye a fɔ le 25 octobre avec ɲɛmakɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ à partir de 15h an ka taa yen an ɲɛna an ka dɔn ko an fana fɛ yan nɔ ko kɔnbakɛla ɲɛnamaw bɛ yen nɔ athlète ɲɛnamaw bɛ yen nɔ minnu taara kɛ champion d'Afrique ye ka na a bɛ kɛ opportunité an bɛ taa champion d'Afrique nin fana y'an ɲɛna minnu sera ka Afrique jamana camanba ci walima k'a bɛɛ ci o kama an b'a fɔ aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Bye bye. Merci.